An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa yen minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa yen min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli
wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la, nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango. hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. hôtel Lafiya référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la, sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. A tɔgɔ ye di sanuwalaw olu fan fɛ o tɛ
miliyari 761 o de ye musaka in ye sɔgɔmada in na fala ye min ye tajiko ta nasira la ye premier ministre a ye lajɛ kɛ baara min kɛra ko dɔ bɛna fara o kan ka se k'a tɔ sinsin ka taa hali bi ɲɛfɛ min ye sunkalo fana labɛn ni baara o premier ministre da don la fala ye maa minnu ye taji feerelaw ye 74 jamanakuntigi k'a ye médaille d'u ma olu ta kɔni ye médaille chevalier de l'ordre national min ye syndicat ye olu fana b'a la ka taa se chauffeur ma chauffeur minnu fatura olu dɔw fana b'a la fala ye wa hali jamana wɛrɛw chauffeur minnu ye degun sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ jɔnjɔn in dira olu bɛɛ lajɛlen ma jamanakuntigi fɛ mali ni senegali dancɛ la fala ye wulikajɔ min bɛ yen o ye ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ polisilakaw olu fan fɛ tapa uri dɛmba jalo ni ale kayikaw ka polisi directeur régional fala ye kunun ko ale tun bɛ diboli polisi ɲɛmaa kura min bilara la a taara n'o ye k'o yira senegalikaw la baara kɛcogo kura ka se ka o fana ɲɛfɔ u ye bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo min na i ye fɛn min bɛ tomiyankaw fɛ olu ko ji t'u bolo kuran t'u bolo joba jara n'o ye lycée ye kulukorokaw fɛ fala ye foyi ɲuman tɛ yen maître ko dɛsɛ bɛ yen kalanso yɛrɛ halakilen don nbaw tiɲɛnen don ji bi don fa bɛɛ fɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen plafɔn bɛɛ kari-karilen don wa u ka académie fana o fana b'o dabolo kelen na koyi jɛkulu min bɛ yen ni o ye caratigɛ jɛkulu ye ni katile y'ale ɲɛmaa ye conseil économique social environnemental olu de y'u ka kalan bolofara maaw bila ka taa yen yɔrɔ la fala ye parti sabanan don dɛ siyama tako duurunan kunun ko an yɛrɛ taara turu cɛ ye ka taa ɲɛda minɛnw kan e ni ne ni n famara min sɔrɔl'o la an na o da maaw tulo kan ko biennale a ɲɛbila daminɛli n'an b'a fɔ o ma ko pré-lancement fala ye ko ye nin kalo tile 14 ye tumutukaw fɛ yen mamu dafe bɔra ye kunun ko baara bɛɛ lajɛlen labɛnna ka ban ko an tɔ ye ka taa ngaran kuru la ye dɔrɔn fala ye o waati kelen fana na région fana olu fana ka musaka a cir'u ma han fala ye u ka se ka u ka labɛn kɛ ka se ka sɔrɔ nka min biennale gouvernement bɛ min ni fala o tɛ labɔli kɛ dɛ ayi gouvernement kɔni bɛ min di o kɔni tɛ labɔli kɛ o yɛrɛ b'o dɔn kɔni o ye worobilanjura y'a ko la o ti sisan jamana dugu bɛɛ lajɛlen de bɛ tila tuguni ka fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ don o la sa motikaw olu ye mangali tarawele ta ka k'u ka denfa ye fala ye yaasa ka se ka u ka wari tɔ dafa ka baaraw kɛ ka taa tumutukaw olu fɛ yen sabula siniko yɔrɔ b'a dɔn kan anw mɛ moti de anw seko ka y'an sigi bɛɛ sanfɛ yen kayi kɛtɔ ka gaya a bɛ gɛlɛya dɛ aw ni kita kɔni aw ganyetɔ a bɛ gɛlɛya dɛ ani nara ninnu aw kɔni bɛ taa fara an kan an ka jɛ ka tulo de kɛ ɲɔgɔn fɛ jɔyɔrɔ ko in bɛ sikaso ni segu ni gawo ninnu de ni ɲɔgɔn cɛ ani bamako a ye biennale fara dama bolo de ni ɲɔgɔn cɛ fala ye tɔw bɛ se ka bali ka fɛn nin mɛ n bɛ ka siran saɲɛ n bɛ ka siran saɲɛ dɛ saɲɛ ko dɔ kɛ o don ko ani baɲangara n'an y'olu to ka fɛɛrɛ u bɛ don an ka dusu kɔnɔ dɛ ayiwa nin y'an don ka ye sɔgɔmada in na yanni biennale an ka se a kɛnɛ yɛrɛ kan fala ye ko mali kɔnɔ baarakɛdaw sigicogo la jamana yɛrɛ kɛcogo la ko fanga fɔlɔ o ye jamanakuntigi ye fala ye fanga filanan o ye wasabulon ye fanga sabanan k'o ye kiiri tigilamaw ye fala ye naaninan k'o ye anw kunnafonidilaw ye nka anw kɔni tɛ fanga ye saba ye de bɛ ɲɔgɔn saba kɛ nka anw kɔni an b'u bɛɛ sago de la o sɛ b'a mɛn dugutagala de fala ye sɔgɔmada in na an bɛna se sariya sun tɛ sariya sun min sanfɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye cour suprême ye i b'a dɔn minisiri n'i bolo fɛra jamana nafolo ma
olu de b'i ka sɛgɛsɛgɛli kɛ anw tɔw tɛ se ka o sɛgɛsɛgɛli kɛ anw turew n'anw kulubaliw ani an sisew n'an jabatew anw tɛ se k'o kɛrɛ o kiri ɲɛnabɔ Fala ye o ko hali ni poli mɔgɔw ye nɔminɛli kɛ ni minisiri bɛ u bolo u ka birigadi bɛ a lamɛn ka sɛbɛn d'a kan a ka kuma tɔw yan'a ka kiiri cɛ o bɛ taa kɛ cour suprême de la Fala ye nka don nataw la nin ko in fana bɛna falen sabula section de compte ale min bɛ cour suprême kɔnɔna Fala ye o fana kɛra sariya sunkura ye o bolofara fana sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati na an ka jamana kɔnɔ u yɛrɛ ka so bɛ ka jɔ n'o ye sariya so kura ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma sa ko cour de compte Fala ye cour de compte n'ale sigira dunko juguya ni yuruguyurugu fan o fan sa a bɛɛ lajɛlen jabala bɛ kɛ ale de ye nka yan'o cɛ min ye Fatɔgɔma Tera n'a ka maaw ye ka taa se Mamudu Tinbo ma ale n'a tɔw Fala ye baara de bɛ olu bolo tuma bɛɛ ka se ka maaw lamɛn maa minnu bɛ yen n'olu ye minisiriw ye n'olu bolo sera faso nafolo ma Fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ se k'a fɔ fɔlɔ sigana de don a ma fɔ ko maa ye waleya kɛ nka n'i nɔ minɛna a bɛ f'i ma k'i bɛ siga hukumu kɔnɔna na Fala ye sɔgɔmada in na min ye cour suprême ye kununko tilegan fɛ a ye wele bila belebele dɔ ma maa min dogolen tɛ an ka jamana kɔnɔ fiyewu n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye premier ministre kɔrɔ minisiri siɲɛ caman jɔyɔrɔbaw a y'olu sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ Choguel welela mun na Fala ye ko a ye baara min kɛ k'a to premier ministre la ko sigana yera a ka baara kɛcogo la k'a sababuya kɛ mun ye nin waati laban in na vérificateur ka maaw olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye maɲingakɛ ye CFA wari miliyari 1 buruburu 7 k'o b'a nɔ na o min ma se ka ɲɛdɔn Fala ye n ye min f'i ye an k'an sigi an ka bɛn an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn faamu o ka fisa ni kiirilata ye Fala ye kiiri e min b'a cɛ ka don a kɔnɔ Fala ye tuma dɔ la a bɛ taa k'i yɛrɛ ka ɲɛkumu kan dɛ wa n bɛ min f'i ye n'i ye papiye fɛn kelen don kiiri la Fala ye n'i ma farati i bɛ san 5 k'a munumunu salo la dɛ e ye min wele o e yɛrɛ o aw bɛɛ lajɛlen de bɛ wele tuma bɛɛ wa waati min na i labɛnnen don k'i bɛ taa dugu la k'olu mago b'i la dɛ i y'a ko ye wa donda min b'a la Fala ye o ye kelen nka bɔda man ca dɛ ni maa min y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɛnɛ kan ni maaw ko i ma ko sabali ni maaw k'i ma an ka segin ka kuma Fala y'a lamɛn n'a ko t'o kun bɔ nka jamana nafolo ko la sariya minnu sigilen e k'o bɛ sɔn o ma fiyewu o la kabini novamburu kalo utu kalo tile 19 siganaw yera k'a fɔ ko min ye Choguel Kokala Mayiga k'a ye fɛn ta min t'a ta ye a y'i to a ka sigiyɔrɔ la ka wari dɔw ta ka kɛ a yɛrɛ kun caw miliyari kasabi caman o fɔlen don Fala ye ko in daminɛ na min ye Choguel ye a ka lamɛnni kununko o kun ye diyagoya ye sabula min ye kiiri ye a sigilen don siginiden minnu kan ani sariyakisɛ minnu kan o fana bɛ hakɛw de fɔ maaw lamɛnni an'u ka baara kɛcogow la i tɛ se ka maanifin minɛ k'a kɛ i ko sagamɔnɛ ka taa bila karaka kɔnɔ dati don a ka kuma na foyi tɛ fɔ a ye sariyatigiw ka foya o baara kɛcogo ɲuman na Fala ye min ye Choguel ka ɲininkali in ye a bɛ tali kɛ mun kan a ka premier ministeriya wagati san 2021 ka taa se san 2024 ma min ye musaka dɔ ye vérificateur ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ miliyari 1 Fala ye miliyɔn 731 ko o de ma ye a yɛlɛla sanfɛ wa a kɛra jinɛmori wari ye wa a taara fa jumɛn fɛ ko Choguel de tun ye premier ministre a waati ko ka ɲɛfɔli kɛ o de bɛ ka ɲini Fala ye a ma fɔ k'a ye suyɛnni kɛ a ma fɔ ko a binna jamana wari kan nka a fɔra de ko sigana de yera wari in na a ma ye ale tun ye ɲɛmaa ye a kana ka n'i ɲɛfɔ k'i jabajɛ Fala ye min ye sɛgɛsɛgɛliw ye
sɛbɛn ale kɔnɔna fala ye fɛn caman bɛ a la min bɛ tali kɛ yiriwali siraw la enveloppe baw olu kuma bɛ a la musaka minnu tun bɛ dun olu bɛ a la sanni feere cogoyaw bɛ a la fala ye sugubulon sigili bɛ a la wari minnu bɛ don bɛrɛbɛrɛliw ni fɛnw na olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la cour suprême yanni ale ka ko in ta fala ye mandat de dépôt kun taara Sogɛli kan pôle économique maaw fɛ a minɛn'o waati fala ye u y'a wele don dɔ la utukalo tile 12 k'a kana k'u bɛ na a lamɛn fala ye an taalen u y'a mara u bolokɔrɔ han o kɛra utukalo tile 12 san 2024 o kɔfɛ u ye ɲinini kuntala jɛnya kosɛbɛ k'a yirala k'a fɔ ko a bɛ ka lamɛn kun min kama fala ye k'a bolo sera faso nafolo ma faso nafolo fana min ye k'i to i sigiyɔrɔ la ka mɔnɛbɔli kɛ n'a ye k'a k'i sago ni dungo ye k'o kuma fana bɛ a la o la min ye utukalo tile 19 u y'a mara ye fala ye tile 3 lamɛnni kɔfɛ utukalo tile 20 u y'a fɔ a ye ko a k'a ka bila ka taa kulukorokaw fɛ yen a ka taa ye ka taa bila kaso la ye fala ye sɛbɛn min filɛ ni verificateur y'a bɔ a laɲini bɛ kɛ cogo di fala ye verificateur n'anw ka wari min bɛ yan jani na yan an bɛ ka baara k'a la e ye jani baarakɛla ye daluya b'i bolo i bɛ taa verificateur fɛ yen nka i ka daluyaw ka jɔ dɛ n'a ma jɔ an bɛ minɛ dɛ n'i taara ko yan ko wari min bɛ di k'an bɛ k'a bɛɛ don k'a sɔrɔ wari tɛ ka don i k'i jija dɛ i m'a ye o de la minisirisow la ni minisiri n'a ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔ min tɛ bɛn o b'i den ka maa ɲini min bɛ taa baarakɛyɔrɔ gundo bɛɛ lajɛlen fɔ verificateur mɔgɔ ye o fana bɛ se ka cu ye ten walima minisiriw yɛrɛ bɛ se k'a fɔ fala ye n ka nin direction ni nin direction in a y'a sɛgɛsɛgɛ n ye dɛ n k'a lajɛ a ko bɛ cogo di nka a caman kɛlen don bere ye minisiriw bolo bi dɛ fala ye n'u b'a fɛ k'e wuli sisan ko taa verificateur t'a la ye fala ye caméra joli san dɛ o bɛ t'e sɛgɛsɛgɛ fala n'o ye sɛgɛsɛgɛ minisiri ko k'a ka daluya ye k'o k'i wulili sababu ye o dɔw bɛ sen na nin waati in na an ka jamana kɔnɔ nka Sogɛli ta tɛ nin si ye dɛ fala ye Sogɛli ta ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de ko a ye baara minnu kɛ ko k'olu sɛgɛsɛgɛ majɛ minnu yera a ka musaka marali la musaka baarali la san 2021 ka na se san 2024 ma k'a k'i ɲɛfɔ kunun ko min ye chambre d'instruction maaw ɲɛna fala ye Sogɛli a nana nka yan'o cɛ a ka minɛli waati Sogɛli ye kuma mun fɔ o ye k'a yira sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na fala ye min ye politikimaa ye wa fɛn fila de se b'i ye koyi i ka politiki baara kɛ walima i ka minɛ ka bila kaso la saya ani kaso k'o de bɛ politikimaa kɔni ɲɛ n'i bɛ politiki baara la su ani tile Sogɛli nɔfɛmaw yɛrɛ tun y'a yira k'a fɔ ko nɔminɛli min kɛlen filɛ nin ye u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini sabula olu bolo baara min kɛra a kɛra jɛlenya kan kunun o ɲininkaliw ye tali kɛ jumɛn na fala ye hali n'o y'a sɔrɔ kuma in kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ma dɔn sabula Sogɛli ka avocat n'o ye maître Cheikh Umaru Konare ye ale ma dantigɛli kɛ maa ye fɔlɔ nka maaw ye min mɛn dasumusumuniw la ko in kɛrɛfɛla fala ye o ye ko ɲininkali busamisɛn kɔni ganna kosɛbɛ Sogɛli la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 17 ma fala ye ɲininkali bɛ taa ka segin min ye procureur ye substitut ye fala ye ɲininkalikɛlaw ko tuma na ko anw ka miliyari 1 ni miliyɔn 731 k'a ko bɛ cogo di mun de kɛra n'a ye a taara fa jumɛn fɛ aw y'a ko kɛ cogo di i ko nin sanna yan o papiyew bɛ mini fala ye ko Sogɛli fana kɔkɔ kun falen don dɛ n'i bɛ taa nin yɔrɔ la n'i ma taa n'i ka daluyaw ye i pɛrɛdira o daluya contre daluya de don fala a ma fɔ fɔlɔ k'i nɔ minɛna fɔlɔ o a fana taara n'a ka daluyaw ye a kɛrɛfɛ a ka avocat fana tun bɛ yen n'o ye maître Cheikh Umaru Konare ye fala ye ko chambre d'instruction mɔgɔw ko nin ye kunnafoni de dayɛlɛlen ye k'a yira k'a fɔ nɔminɛli minnu fɔra sɛbɛn min bɔra pôle économique la ka na di olu ma u bɛ olu sɛgɛsɛgɛ k'olu sigi sen kelen kan k'a dɔn k'a dɔnkala kari n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don ni nkalon don ayiwa fala ye n'a taara ni daluyaw ye k'a fɔ musaka minnu donna a papiyew filɛ nin ye nin de bɛ n bolo papiyew fana bɛ taa sɛgɛsɛgɛ han awɔ o b'a la dɛ e m'a ye de verificateur mana bɔ sisan ka fɔ k'i ye wari dun n k'a bɛ taa aw sigi ɲɛŋɔɲɛ i ni verificateur yɛrɛ i bɛ na n'i ka daluyaw ye
misali la biennale min kɛra motikaw fɛ yen a kun fɔra ko 1,150,000 dununa nka vérificateur kɛlen ka weleli kɛ ministère la culture la fala ye 59 bɔra la tɔ tora 1,100,000 o de ma ye parce que justificatif dɔw tun bɛ yen o tun a guwanen o y'olu papiye ala ye ala kana maa si se sariyaso la sariya o sɛgɛsɛgɛli min filɛ nin ye fala ye u ko sojɛli ma k'o de daminɛlen filɛ dalu fɛn fɛn b'a bolo a k'a bɛɛ bɔ k'a bin olu bɛ ɲininkali kɛ nin ye mun ye nin taara min a fɔra ko nin wari kun kan ka kɛ nin ye a sɛbɛn bɛ min a daluya bɛ min i y'a don min a kɛra ka mun kɛ fala ye i ye mun san sanna jɔnni fɛ wa tuma dɔ la n'i ma farati hali i ka juru i ye mun ye fournisseur u bɛɛ bɛ wele nin ko in na koyi parce que information de dayɛlɛlen ye nin ye sojɛli b'a fɔ sisan k'a ye sanni kɛ jani na a ye campagne dɔ kɛ jani na k'a daminɛ nin wagati ka taa se nin wagati na jani yɛrɛ bɛ se ka wele ka bɔ monsieur le premier ministre k'a n'aw tun bɛ baara la dɛ fala ye e tɛ fournisseur ye de e ye fournisseur ye i y'a kɛ ka min kɛ i bɛ taa daluya i fana bɛ taa wele ka ɲininka i bɛ daluya di sibititi ma dɛ parce que sojɛli b'a fɔ de pour que ale yɛrɛ ka se ka tiɲɛ sanni feere fɛn fɛn kɛra o fana bɛɛ lajɛlen b'o cogo la wala o de la sisan jagokɛlaw ani maa minnu ye baara kɛ primature la fala ye a caman yɛlɛmana moriw fɛ yen hali o kun ka na ne fɛ yen o kɔfɛ fala ye sojɛli ka avocat olu tun y'a yira k'a fɔ kabi kuma jan ko nɔminɛli min filɛ nin ye ko politiki kɛlɛ don ko tiɲɛ tɛ nin ko in na koyi k'olu ka client k'a jɛlen i ko nɔnɔ kɛnɛ nka mandat de dépôt nalen kɛ utu kalo la fala ye o ye ko yɛlɛma sojɛli yɛrɛ ko politiki ma i b'i sigi ni fɛn fila de ye fala ye kaso walima saya ko ale hakilila tigɛlen don wa min ye nin ko in ye olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ ni politiki janfan kɛlɛ tɛ baara min filɛ senna nin ye u ma tigɛ kiiri tigilamaw la nka u ka daluyaw b'u bolo sojɛli yɛrɛ hakilila tigɛlen a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna fala ye min ye nin waleya in ye a t'ale jɔrɔ bi a t'a jɔrɔ sini a na t'i dan tigɛ nka waati labanw na a nana ye k'a fɔ kuma minnu bɔra sojɛli yɛrɛ da fala ye ka ɲɛsin fanga ma fanga min yɛrɛ n'ale yɛrɛ y'a senkɔrɔma don fo ka k'a premier ministre ye ani waleya minnu nana ye u cɛ janyana ɲɔgɔn na kosɛbɛ a ye maa caman kamana gan dɛ o de la kunun ko ɲininkaliw ye tali kɛ musaka ko de la yiriwali ko sɛbɛn minnu bɛ yen wa waleya min filɛ nin ye sa ko a daminɛ kabini utukalo tile 2 miliyari minnu tununa sa n'o olu bɛɛ kɛra ale k'a to primature la fala ye a ka ɲɛfɔli kɛ u ye baara in a kɔni kɛra basigi ni lafiya kɔnɔna na an ye kibaruya sɔrɔ cogo min fɔnkɔ ɲɔgɔngɔ ma ye a la damayira kɛnɛ kun tɛ yɛrɛwufɔ kɛnɛ kun tɛ a ko kɛra basigi kɔnɔna na sɔgɔma fo ka taa se fitirimakɛ waati ma u tilalen ka pewu sojɛli la fala ye u y'a di gardiw ma k'u ka segin n'a ye ka taa n'a ye kulukorokaw fɛ yen lamɛnni kɔni ye waati jan ta nka min ye ko la kumabaw ye kuma yɛrɛ kolomaw fo n'an ye mɛtiri sɛkumaru konare sɔrɔ anw ka da sumusumuliw ani an ka ɲinini misɛnw ani an sera ka min mɛn kiiri surunnalimɔgɔw da fala ye nin ye o de ye baabu in a banna nɛgɛ kanɲɛ 17 waati sojɛli a dɛndɛnna ka segin ka taa n'a ye kulukorokaw fɛ yen min ye document in ye ale bɛ baara bɛ to sen na cour suprême yɛrɛ kɔnɔna na kunun ko fala ye falenba ma don baara kɛcogo la maaw y'u ka baara kɛ nka min ye finitigilaka kura dɔw nana ka na fara yɔrɔ kan k'a sababuya kɛ ko n'a kɛcogo ye n'o tɛ cour suprême yɛrɛ la baara kɛra a kɛcogo la nin ko in min filɛ nin ye sa o b'a yira sa k'a fɔ ko sojɛli kɔni donnen nin filɛ nin ye ɲininkali hukumu kɔnɔna na fala ye min ye a ye daluya minnu di procureur substitut bɛ t'olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'o sanga sɛbɛnw ma sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ yen u b'u sɛbɛnw ci ɲɔgɔn na olu fana bɛ tila k'u ka papiye fana kɛ fala ye n'o banna pewu tuma min u ye min fɔ ko a minɛna dunko juguya ni yuruguyurugu la n'a bilalen don utukalo tile depuis utukalo waati ni san 2025 kɔnɔna na k'o b'a to sa u k'olu sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dasi ɲɔgɔn na o de kɔfɛ substitut fana ale fana bɛ section de compte ɲɛmaa ladɔnniya u bɛ sɔrɔ ka kiiri don fɔ nka yan'o cɛ ɲininkaliw bɛ senna don o don han ɲininkali o tɛ ban a ko la dɛ ɲininkali de bɛ yen sa ni maa kɔni bɛ yen k'e ye fournisseur ya kɛ sojɛli ka waati
maa be yen ko e kɔni ye ko kɛ walima sɛbɛn in ko bɔra tɔgɔ kan daluya minnu b'i bolo i fana na wele a bɛ se ka kɛ fala ye nin bɛɛ kɔfɛ a fɔ ko vérificateur ye min fɔ ko daluya jɔn kun tɛ han o la sogɛli bɛ bila nka ni a ko kɛra ndanfɛn ye kiiri de bɛna n'o tɔgɔ ɲɛnabɔ sa an b'an sigi sisan ni lamɛnni ninnu bɛɛ lajɛlen banna tuma min kiiri tigilamɔgɔw bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko kiiri bɛ kɛ nin don in an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan nka nin waati in kɔni na kiiri dati ma fɔ maa ye fɔlɔ a don ma fɔ maa si ye an sigilen don k'o kɔnɔ wa ale ni maître Cheikh Umaru Konare sabula ale ye sogɛli ka soladonba ye nin ko in na ale fana mana na laseli min kɛ tile kɔnɔna ka kɛ ni kunun kuma in ye sabula nin ye anw yɛrɛ ka ɲininenw ye Cheikh Umaru Konare a ma se ka sɔrɔ kunun ko tile kuuru kara bɛɛ a faamuna sabula a bɛ baara min na a kun tɛ se ka telefɔni ta ale de bɛ cɛ kɛrɛfɛ fala ye k'a dɛmɛ yaasa baara kɛcogo ɲuman na an yɛrɛ terikɛ don an b'a fo avocat ba don wali jamana in kɔnɔna na yan min ye baabu kɔni n'an ye fɛn o fɛn sɔrɔ a fɛ an n'o fara kan ka kɛ k'a tɔ dafa ale kiiri tigilamɔgɔw fana fan fɛ n'an ye dafalan fɛn fɛn sɔrɔ an n'o fɔ mɔgɔw ɲɛna sɔgɔmada in na kado ye nin ye fala ye a bɛ di jɔnni ma ayiwa Mamadou Kasoge nin y'i ka kado ye ministre de la justice dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda fala ye an bɛ taa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la min ye général de division Abulaye Mayiga jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira a yɛlɛla kunun dɛ ɲɛkumu banna notre sang ani notre cuillère ninnu olu jɔra fɔlɔ ayiwa fala u kɔni kɔnna ka tɛgɛrɛ fɔ joona dɛ o tun y'a to nin ko in ka basigi n ka sɔrɔ ka a maraba yaasa dɔn o daminɛ kunun ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don waati gɛlɛmanw olu ko kunna u ka baabu tako fɔlɔ ye tali kɛ tajiko la fala ye ko taji ko min ye a dicogo k'a yɛlɛmana o sababuya sɔrɔla min na sa bɛnkan min n'o sɔrɔla tajitalaw novembre kalo tile 21 ale ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ min ye groupement fila min bɛ yen n'olu bɛ na ni taji an ka jamana kɔnɔ k'o y'a to sa taji yɛrɛ baara kɛli n'a nɔni n'a bɔli bɛli don an na fala ye o bɛ kɛ tile kelen kɔnɔna na maa maa ne nana ni mɔbili ye n'i ma se k'a dédouaner douane maaw yɛrɛ bɛ taa n'a ye ka taa dédouaner k'a feere u ka wari k'o bɔ a la k'i ta d'i ma fala ye premier ministre ko kunun ko sa ko ka kɛ ni waleyaw kɛcogo ye taji yɛrɛ bɛna na sarada cogo di an ka jamana kɔnɔ kɛmɛ kɛmɛ saradala min ye 70 ye o bɛ bila ka taa feereli sira fɛ min ye 30 ye o bɛ di jagokɛlabaw ma n'o ye industrie ye fala ye o b'a to sa baara a bɛ cogoya min na bi a bɛ se ka ɲɛ nka na sira wɛrɛ fana fɛ u ye a yira sa ko hakili jagabɔ olu ka kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan maa minnu bɛ k'u dɛn ka taa taji feere ko ka tɛgɛ da olu kan minnu bɛ n'u bɛ ka stɔkiw fana sigi sen kan u yɛrɛ tɔgɔ la ko ka olu bɛɛ lajɛlen ɲini k'u bɔ wo kɔnɔ u ni ɲangini min ka kan ka u da o kan premier ministre ko fana ko min ye da dumunifɛnw ye u ka kɔn ka hakili jagabɔ kɛ o ko fana na o bɛ se ka labɛn cogo min sabula kalo kelen o de b'a ni sunkalo cɛ sisan min ye sunkalo mankɔnɔ ye o bɛna na jɔ sɔɔni minisiriso min bɛ jagoko kunna ale ni sɔrɔko ka taa se sɛnɛ minisiri ma
k'u bɛɛ lajɛlen ka hakili jagabɔ kɛ yaasa an ka jiginɛw bɛ se ka fa cogo min premier ministre y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo jɛkulu maa fɛn fɛn nana ka na nin baara in kɛ ka u bɛɛ lajɛlen fo marabolow fana k'u k'u sinsin olu fana ka tajiko kan o ka taa cogo la bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ lafiya ka se ka na cogo min na wa ko fana ko min ye jamanakuntigi tɔgɔ la maa maa donna nin baara dunna ko k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn okumu kelen kɔnɔna na sa a y'a da bɛɛ tulo ka fala ye ko min ye jɔnjɔn kɔni ye o taara ka di n'o ye médaille ye min ye taji feerela maa 70 an ka jamana kɔnɔ aw yɛrɛ ka kuma pétrolier chauffeur fana bɛ a la nka min ye maa 27 olu ye chauffeur ye minnu fatura ko in senfɛ a dira olu fana ma u yɛrɛ ka kuma na nanzarakan na ko à titre poste minnu tɛ yen o la sa olu ka jɔnjɔn kɔni bɛna na di u somɔgɔw ma nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye sa maa minnu ye waleya dɔ kɛ jamana ka a dɔw ye k'a dɔnkolakariw ye ka se ka bonya kɛ u ye u fana k'u cɛsiri ka dɔ fara baara ni timinandiya kan hali bi médaille 2 do fala ye mérite national lion debout ani chevalier de l'ordre national o dira min ye juraba ninnu ma maa minnu bɛna ni taji ye anw yɛrɛ ka cɛ y'a sɔrɔ han sinakɔrɔ secrétaire général Musa Bagayogo a fana y'a sɔrɔ awɔ médaille de l'ordre national a kɛra ne yɛrɛ ɲɔgɔnna ye an bɛɛ lajɛlen ye chevalier anw ye sobolilaw ye fala ye yorosokaw fɛ yen kalan jɔlen don min ye yoroso kalanso kɔnɔna ye syndicat mun bɛ yen n'o ye SNEC ale ni SNATEM ye u y'a yira sa k'u bɛ baara jɔ décembre kalo tile fɔlɔ ka sababuya kɛ u ka musakaw olu tɛ ka sara min ye u ka kalo musaka n'o ye novembre kalo ye o wari ma sara école karamɔgɔ ninnu ko sa ko ni wari kɔni ma sara Kucala marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na olu tɛna kalan kɛ nin waati in na kunun ko jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔnɔ n'o ye calatigɛ jɛkulu ye conseil économique social environnemental fala ye olu taara kulukorokaw fɛ yen u taara yɔrɔ fɔlɔ min na sa o ye lycée Joba Jara ye fala ye ɲɛ tɛ se ka da yɔrɔ kan tɔliw karilen nson dalen don yɔrɔw la tabaliw n'o ye ekɔliden tabaliw olu walentalen don kuru kɔnɔnaw la u bɛɛ lajɛlen halakilen ji son o dalen don yɔrɔ caman na min ye kalanso in yɛrɛ ekɔli karamɔgɔ ko dɛsɛ fana bɛ u la u bɔra ka taa akademi fana na o fana b'o togoya kelen na nalo nɔgɔw min ye plafɔnw ye k'olu bɛɛ lajɛlen wo bɔ ka se ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen halaki kulukorokaw fɛ yen o la sa u ko k'u na kɔmasegi kɛ nin tɛ se ka to ta sabula faso ale ka baarakɛyɔrɔ de ye ninnu ye fala ye bankasikaw fɛ yen jɔnya kɛlɛli o tɔgɔla dɔw tun ye kununko ye bankasiya ɲɛnɛmaya n'i ma fisa ni ye min ye jɔnyako wale ye k'a banna mali sariya sunbakura yɛrɛ y'a kɔn k'a bila fɛn o fɛn waleya minnu bɛ dansiri kɛ adamaden yɛrɛ ka adamadenya la o la sa dugudenw kɔni ko sa bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kelen i ka danbe n'i ka hɔrɔnya kɔnɔna na ko ka o baaraw sigi sen kan o de kɛra bankasikaw fɛ yen i ye fɛn min bɛ tomiya fala ye n'o ye ekɔli karamɔgɔw ka kalanso ye olu ko sa k'olu kɔni sɛgɛnna dɛ ji tɛ yen kuran tɛ yen wa min ye ji yɛrɛ robinet na k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ka taa se 19 ma f'a ka jɔ ka mɛn kosɛbɛ ji bi toni de u y'a yira sa ko ka nin to tancogo la kalanko kuma kɔni tɛna se ka fɔ min ye nin ekɔliden ninnu ye welewele bila ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa yaasa olu bɛ se ka ji sɔrɔ fɛn wɛrɛ tɛ o tajiko gɛlɛya kelen de don o de don gɛlɛya t'o de studio tamani maaw ni kun y'olu ka fasiriw ye fala ye ka kɛ ni bi sɔgɔmada in na kibaruyaw ye mali ale ni senegali dancɛ la polisi directeur régional min bɛ kayi kɔnɔna na bɛn ni cɛfɔ ni bolo ni ɲɔgɔn bɛ se ka sinsin polisi filaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ye tapa uri dɛnba jalo ye ale taara diboli kunu taama in bɛ taama belebeleba don ko fɔ fala ye min ye mali ni senegalikaw ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min ye contrôleur principal de police tapa uri dɛnba jalo ye ni ale kayikaw ka polisi directeur ye fala ye polisi directeur b'a ka yamaruya kɔnɔna na a y'i kunda diboli kan ale ni kidira senegalikaw olu fɛ yen baara in hukumu kɔnɔna na sa min ye jɔyɔrɔ di o fana tun bɛ a la i b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na polisilakaw fɛ yen yɛlɛma caman donna baaraw kɛcogo la o la sa min ye taali kunba yɛrɛ o tun ye ka se ka passation kɛ n'o ye commissaire divisionnaire de police Yɔrɔ Sidibe ale min bɔra a jɔyɔrɔ la nin waati in na ale ni commissaire spécial de Diboli n'o ye commissaire principal de police Bengali Traoré fala ye olu ka se ka jɔyɔrɔ falenw kɛ o baara kɛra ko in kɔnɔna na yen polisi directeur régional n'o ye Tapa Uri Dɛnba Jalo ye a kunbɛnna kunbɛncogo ɲuman bala Dibolikaw fɛ yen ale ni Kidirakaw fɛ yen
min ye polisi filaw fana ye u jɛra tapa a ye saga di Fala ye k'u k'o kɛ Senegal polisiw k'o kɛ k'u yɛrɛ fana polisiw yɛrɛ ko k'u dabali banna o directeur Kuturu ka wuli ka na ka n'olu lajɛ ka bonyamasegin kɛ olu ye Senegal polisiw ko k'u ma nin faamu dɛ ko nin na to olu kɔnɔ wa nin ye siman de ye sisan ka Mali ni Senegali polisiw k'u ka bolodi ɲɔgɔnma sinsin Diboli ni Kidira kɔnɔna na fana tapa y'a yira a ka waleɲuman dɔn min ye baara kɛcogo ɲuman ka ɲɛsin commissaire Faye ma ale ni a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen sabula couvre-feu waati k'u fana tun y'u jɛniyɔrɔ fin kosɛbɛ ka min ye Mali dɛmɛ a ka nin baara in na Fala ye o lakana min kɛra n'o bolodi ɲɔgɔnma ye k'a bɛ u fo la min ye wolomasiri tabaw ye olu fɛn fɛn bɛ kɔnɔ in kɔnɔna ye Fala ye a n'olu bɛɛ lajɛlen fana masarala min ye Tapa Uri Demba Jalo ye Fala ye a y'a yira sa k'a fɔ ko cɛsiri ni timinandiya o ka kɛ sɔrɔdasilakaw ni polisilakaw taala ye jɛkulu min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko GCA Scorpion Fala ye olu dagalen n'o ye garde national maaw ye olu bɛ an ka jamana ale dancɛ la Senegalikaw fɛ yen u ka baara n'u ka kow bɛɛ lajɛlen olu bɛ sen na min ye diɲɛ seleke naani ka tɔn min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don tunkarankew ma Fala ye olu yɛrɛ donbolo kɛrɛnkɛrɛnnen fana kɛ Tapa ye k'a kɛ polisiw ye u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na ka ɲɛ bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na polisilaka minnu bɛ jamana fila in kɔnɔna na sa u kɔni jɛra ka min fɔ o y'u ka bɛn sinsin min ye bolodi ɲɔgɔnma k'o sinsin baara kɛcogo ɲuman ka kibaruyaw cari ka se ka baara kɛ lakana min na Kayi lakana bɛ se ka taa min ye Kidirakaw fana fɛ yen cogo min wa ale ni Diboli ni fantan naani bɛɛ lajɛlen na Tapa kelen na Fala ye a ye bɛɛ lajɛlen lamɛn ka bɛɛ lajɛlen ka ɲinitaw faamu i ye wɔlɔfɔ ye o min ka di finitigi ko la i b'o dɔn n'i ka jala ka girin i bɛ se k'i kan kɔrɔ ta koyi o don Fala ye sous-lieutenant de ye ne kɔni générali 6 étoiles kɔrɔ e tɛ se ka kuma ni ne bɛ e tɛ se ka kuma o don e m'a ye minnu bɔra émir la u b'a fɔ Asimi ma ko grand père olu y'ale ka petit fils de ye o wala a bɛ ten de n'an bɔra yen an bɛna an yɛrɛ ka Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ taa Yirimajɔkaw fɛ yen Yirimajɔ commissaire principal de police n'o ye Modibo Ka Jara ye a n'a ka danga Bayisu Kulubali olu y'u tɛgɛ da maa kelen kan n'o ye Siganama ye Fala ye novembre kalo tile 23 ka taa bila tile 24 na Siganama in marifa de b'a bolo ani BC Fala ye a bɛ yaala i b'a fɔ fatɔ n'a y'i ye a bɛ girin ka den kan maaw ko nin ye ko kɛcogo ye wa kuma taalen da Modibo Ka tulo kan a y'a fɔ a ka brigade cɛdenw ye n'o ye a ka kabarokendenw ye u ka wuli k'u jɔ u ka nin kamalen yɔrɔ ɲini marifa b'a bolo Fala ye BC b'a bolo BC da 2 o de bɛ a bolo a ka bɔ waatiw ye waati b'o dɔn 3 heures du matin n'a n'i bɛnna i ta 2 ni cɛ tigɛ nin ko ni kebaka bɛn sa Fala ye min ye brigade cɛdenw ye olu fana y'u bila u ka cɛminiw na sa ka wulikajɔ boloda ka sɛgɛsɛgɛli ni mɔmɔli kɛ kamalen u taara sɔma ma k'a cɔmi cayi a tɔgɔ de bugunatigɛ o ye bere ye san 25 u y'a bila ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen sabula olu tɛ se ka ni maa sugu mara Modibo Ka n'a ka cɛdenw n'o ye Bayisu Kulubali ye ka taa s'a ka brigade kabarokendenw ma Fala ye u ye cɛ cɔmi k'a ka ɲininkali busamisɛn k'a ka sɛbɛnw d'a kan joona nin tɛ se ka to anw ka Yirimajɔ polisiso kɔnɔna na k'a ka taa a n'a kungo a ka taa taw ɲɛnabɔ kiiri tigilamaw fɛ yen wolomasiri tabaw ko k'u ka foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma yan min ye baara kɛcogo ɲuman na polisilakaw k'u yɛrɛ fo u ka ɲɛmaaba n'o ye directeur général ye polisi directeur n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ale bɛ baara kɛ Dawudu ka yamaruya kɔnɔna na basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na wolomasiri tabaw n'o ye Modibo Ka ye n'o ye polisiw ka ɲɛmaa ye Yirimajɔ Fala ye a n'a ka danga ko maa o maa mana kibaruya sɔrɔ i k'u tulo la somi i k'a tɔ to olu ma o y'olu ka baara ye u b'u cɛsiri ka se ka kɛ ka ɲɛ an yɛrɛ b'u fo sabula an sigiɲɔgɔnw don anw ni Udu Kone ninnu anw sigiɲɔgɔn ye 13e maaw ye Fala ye o ɲɛsinnen don station dɔ fana ma ye o fana y'an sigiɲɔgɔn ye nka olu tun ye sigiɲɔgɔnya baara tiɲɛ dɔɔnin i bɔra a ko kalama dɛ pompisi ninnu olu tun ɲɛna ko sanga da ye o waatinin olu ɲɛna ko sanga ye sanga de ye Fala ye sisan an bɛɛ kɛra kelen ye Fala ye biennale nata in a labɛn bɛ sen na région bɛɛ lajɛlen bɛ k'i labɛn n'i ma fili ko Motikaw k'u mago bɛ $50 la ka taa biennale la Fala ye o la sa Moti yɛrɛ ye wasa don maa min na o ye Mangal Traoré ye Fala ye Mangal n'i bɛ maanifin ɲini adamaden ɲini faso kanuna ɲini jamanaden min bɛ jamana fɛ k'a kanu
ni mangal don a tɛ se ka gundola ko foyi tun tɛ yen mangal tun tɛ min ɲɛnabɔ wa min ye nin waati laban in na fala ye an ye sariyakisɛ mun sɔrɔ ni kiiritigɛlaw kan ka o sinsin a kan ale de y'a baara fana kɛ moti ka don a cɛ sirilen a bɛ jamana in fɛ nka nin kalo in na fala ye a bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la jamanakuntigi jɔ 22 don on s'en donné lui e ɲinɛna mangal tɛ a tɛ se ka mangal fala ye ninnu ye faso kanunaw ye k'a dɔn k'a fɔ jamana de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ mɔgɔninfin ko tɛ bi motikaw bɛn'u jigi k'a ye yaasa u ka se ka taa biennale la Sikaso k'olu fana bɛ ka wari dɔ ɲini fala ye a musakaninw ka ca dɛ jamana kɔni se ye min ye jamana ye o d'u ma u ka se ka baara kɛ n'o ye min ye biennale ye u bɛ se k'a labɛn cogo min na nka région bɛɛ lajɛlen fana bɛ dɛmɛ k'a ka turupu ye an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka a ko timiko ɲuman jira an na Tumutu labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira ka b'a fala ye ministre Mamu Dafe ale tun bɛ taama la Tumutu kɔnɔna na Tumutu y'a ka finikuraw bɛɛ lajɛlen don fala ye yanni aw ka na biennale la an ka festival ba min bɛ yen n'o ye Vivre Ensemble n'o ye Sala Mayiga ka biennale ye festival ye an b'o daminɛ nin kalo in tile 15 nka yan'o cɛ biennale yɛrɛ a ɲɛbila baara n'a bɛ f'o ma ko pré-lancement o ye nin décembre kalo in tile 14 ye o senfɛ an kan ka fɛn fɛn kɛ an b'a ɲinini bɛɛ yira mɔgɔw la salle minnu bɛ an bɛ t'olu lajɛ min ye kɛnɛw ye k'olu lajɛ dɔnsen minnu bɛ yen baara kan ka kɛ cogo min wa Tombouctou fana a fana sigilen don ka nin ko in kɔnɔ fala ye min ye gouverneur Bakun Kante ka taa fara min ye Seydou Bassirou Ɲaganu kan ni ale Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa ye fala ye min ye Zim ye n'o ye Isaka Nazim ye conseil régional président ka taa fara min ye Tandina ka Yeya Tandina n'o ye maire ye bi olu bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ fala ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma ale ni mara yɛrɛ kɛcogo mara maaw bɛɛ lajɛlen ka taa fara kabilatigiw kan yaasa biennale bɛ se ka diya tiɲɛ don degun yera baara la baara kun kɛlɛ gɛlɛyara kosɛbɛ laɲini min tun bɛ Tumutu fɛ n'o ye ka se ka yɔrɔbaw jɔ o ma se ka kɛ nka yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kan ka se ka bisimilali kɛ Mamu Dafe taar'i ɲɛ da o bɛɛ kan ka se k'o kow bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan a kɔni nana kununko a kɔni Ala sɔnna a ma Tumutu labɛnna Tumutu ka fɛn minnu tɔni minnu tora u nana olu baaraw sigi sen kan musakako balannen don yɔrɔ min na k'olu bɔ joona yaasa ka se ka baara in kɛ min ye biennale Tumutu ye fala ye Mamu Dafe ko a hukumu fana kɔnɔna na diɲɛ maa mafalenbaw fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye civilisation ni culture ye o yɛrɛ ɲɔgɔn ye kan ka kɛ nin so in de kɔnɔ nin de centre Ahmed Baba ɲɔgɔn ye so ye fala ye min ye culture du monde mɔgɔw olu bɛna n'u ka lajɛ kɛ nin so in de kɔnɔna na aw ka dɔn ti kɛ yan dɛ kana nin filɛ k'a bɛ taa nin kɛ a ka dɔnkɔrɔ Ali Fari ka tɔgɔla so ye o bɛ yen an ka taa a tɛnɛk'u ye k'a ka turupu bɛɛ la jouer nin kɔni nin ye CEDRAB kɔnɔna de ye Tumutukaw k'u labɛnnen don seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na Siyama tile tako 5nan kununko an ye tuuru cɛ ye fala ye ka taa ɲɛda kow kan an ye maa damadɔ lamɛn an ka jɛ k'o filɛ. Parce que an bɛ wagati min na il n'était pas certain mɔgɔ si tun tɛ se ka perepere latigɛ ko nin jamaba bɛ na donc jama nana kɛra nisɔndiya koba ye faamaw bɔra ka caya premier ministre nana donc an bɛ président de transition fo ka premier ministre fo ka gouvernement bɛɛ fo bon population bɛ ka n'an soutenir sufɛla la n'i nana i tɛ tɛmɛ sira sɔrɔ o bɛɛ content koba ye nin wagati gɛlɛya nin kɔnɔ donc o y'an nisɔndiya koba ye voilà ka wele de bila surtout Bamakɔ ma u kana bololabaarakɛlaw encourager u ka baara ɲuman kɛlen na voilà ɲɔgɔndan de b'a la ɲinan an ye prix de région kɛ a bɛ kɛ kɔrɔlen mais tɛgɛ fa dara kan parce que ci bilara gouverneur la maire région an ye Segu kɛ région phare ye parce que Bamakɔ kɔfɛ Segu de jama tun bɛ caya ka tɛmɛ bɛɛ kan an ye bonya ta ka da Segu kan a tɔ région bɛɛ bɛ compétition na donc jury bɛ ka yala k'u ka fɛnw lajɛ ani bololabaara ye branche 8 o 8 bɛɛ min sera ka i ka stand lamɛn ka so tɔgɔ ma ani ka bɔ ni fanga min ye classement min na kɛ n'o miiriya ye k'o jaabi bɔ dimanche don n'o ye siyamanba dɔ ye bon sɔngɔ liyelen bɛ ko fila la matière première sɔngɔ nɔgɔya an bɛ fɛn caman kɛ a b'an fɛ yan mais a sɔrɔ ka gɛlɛn ani bi tile bɛ yɔrɔ min na bololabaarakɛla kan ka balo a ka baara kelen na Kasim ne fifala ni ma kɛ k'a dilan i ka taa bin ɲini kungo kɔnɔ ka kala ɲini ka na a da i ko i b'a tufa cogoya min na ka tila ka mana k'a da wolo la n'i ko i b'a feere 40 dɔbɔ k'i y'a to 20 jɔn bɛ se ka fifalan dilan 20 ka taa bin ni fɛnw tigɛ hali a cidenya a bɛ sɔrɔ a la donc bololabaarakɛla tɛ balo a ka baara kelen na ni ne kan ka faamuya
bololabaara tɛ industrie ye, bololabaara ye production manuelle de ye. N'i m'o jateminɛ n'i ko ko fɔ a ka fɛn da ka gɛlɛn a ka gɛlɛn, n'i ma farati métier bɛ dabila. Jago fɛɛrɛ sariya ye 2 ye dɛ, sannikɛla ka dɔ sɔrɔ feerekɛla ka dɔ sɔrɔ. Mais ni a bɛɛ diyara sannikɛla la, bololabaarakɛla tɛ balo a ka sɔrɔ la, jago bololabaara bɛ dabila. Métier caman bɛ ka sa o de kama. Bamakɔ ka bɔ an tun bɛ ka sara de kɛli ma kɔnɔ, sisan ma sɔrɔ wagati yɛrɛ choisira ka kɛ sara wagati de kama. Donc a bɛn kalo sama ni sara sɔrɔla an b'u deli u kana dɔ d'an ma wari in na. Voilà, n'i ye bololabaarakɛla kan u kana bɛɛ dun. N'i nana bololabaarakɛla ka sanni kɛ i y'a dɛmɛ sira caman. Patron min ye wari sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ balo a bɛ sotigi ka wari sara o bɛ munumunu yan. Maître artisan b'a bolo o bɛ dɔ sɔrɔ ka taa ka denw balo. Apprenti b'a bolo o bɛ kalan sɔrɔ. Wari in de bɛ to yan k'an ka économie développer an bɛ impôt ni taxe bɛɛ sara. Donc bololabaarakɛla dɛmɛni ye Mali yɛrɛ dɛmɛni de ye quoi. Fo ka ɲɛ et puis an bɛ fɛ ka min fara kan fana an bɛ ni partenariat ye ni Siyama ye k'a yira k'a fɔ ko salon 2 nin an ka ɲi k'an bolo di ɲɔgɔn na ka se ka salon organiser pour que a ka kɛ fɛɛrɛ ye bololabaarakɛlaw bɛɛ ye Afrique kɔnɔ. Quoi vraiment an nisɔn ka di kosɛbɛ parce que depuis o y'a lɔn k'an bɛ yan ka ban nin an ka stand bɛ kɔfɛrɛ la u bɛ na inscription bɛ yen et puis o nisɔn ka di parce que an y'a daminɛ joona. Voilà, il a k'a fɔ k'an bɛ temps d'o ma olu fana préparer ka na CEDEAO la. Alors vraiment an bɛna Mali jamana mɔgɔw bɛɛ wele particulièrement Bamako mɔgɔw bɛ ko ka bɔ kosɛbɛ bololabaarakɛlaw nana o nana ni dumanw ye ɲɛnama dɔw ka bɔ ka sanni kɛ k'an ka bololabaarakɛlaw encourager ka fara o kan sisan u ka préparer ko CEDEAO bɛ nana 2026 la an tɛ ɲinɛ o kɔ. An nana an ka produit exposé aw la. Comme aw yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na nin ye mise à jour kɛla ye mɔgɔw bɛ sɛgɛn mise à jour nɔfɛ a caman bɛ dɔgɔtɔrɔsow la mais a tɛ dɔgɔtɔrɔso bɛɛ la mais n'a ma ɲɛ an bɛna ka na mɔgɔw kunnafoniya ka information d'u ma u mago bɛ min na u bɛ fɛ ka min dɔn kanamu kan il est important aussi an ka nin yira u la ça aussi c'est très important aussi on est là pour répondre aux questions mɔgɔw tɛ min kalama an m'o k'u la u bɛ fɛ ka bɔ min kalama nous sommes là parce que mɔgɔw bɛ ka na an ɲininka minnu tɛ baara la n'u b'a fɛ ka don an b'u la an b'u guider ka taga assurance volontaire fan fɛ ani ni ko ka droit dayɛlɛn ko mun n'a to droit bɛ datugu mun b'a to droit tɛ datugu mɔgɔ caman t'a dɔn o bɛ jalakili bila an na kuma bɛɛ an bɛ cotisation kɛ mais an ka droit bɛ datugu mais c'est l'occasion mɔgɔw ka ɲininkali kɛ minnu t'a dɔn parce que an t'an to an yɛrɛ ma fana ka droit datugu quoi kun dɔw b'a la dɔw fana b'a fɔ ko kuma dɔw la hali droit dayɛlɛnnen don mais u ka carte tɛ sɔn carte kan ka mise à jour kɛ chaque 6 mois oui bon nous sommes presque en fin de semaine en début de semaine an kɔni bɛ yan toujours mɔgɔw ka bila la s'il y a des informations mɔgɔw tɛ min dɔn minnu bɛ ka na yan nɔ olu bɛ fɛ ka bɔ min kalama nous sommes à leur disposition. Segu nalen bɛ ni baara bololabaara minan fɛn o fɛn bɛ kɛ Segu ani suman fɛn o fɛn bɛ bɔ Segu nalen bɛ n'o bɛɛ ye ka n'o bɛɛ jira k'i bɔ a kalama fɛnɛ k'a fɔ ɲinɛ année de la culture la Segu choisira Siyama na k'a fɔ ko Segu kɛra région phare ye o de kama i ɲɛ b'an ka place la an sugandira Siyama fɛ ministre fɛ ko k'an kɛ région phare ye ka d'a kan san o san an bɛna ni artisan min ye ka na foire in na région si tɛ na n'o ye donc o kama o ye bonya k'an ye i yɛrɛ ɲɛ b'an ka stand kɛcogo la donc k'a f'i ye k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ dilan Segu agroalimentaire vestimentaire textile que ce soit tissage et consort là tout ce que Segu fait Segu nana n'o bɛɛ ye ka n'o bɛɛ jira on a nos différents stands an ka stand caman bɛ yen parce que généralement fin de semaine de la an bɛ jama ye a ka ca la an bɛ jama ye sinon hali tɛmɛnen mɔgɔw nana mais an jigi b'a ka fin de semaine kɔnɔna an bɛna jama ye. Silamɛw ka tɔn belebeleba n'o ye OCI Fala ye ale sɔrɔ Yakubabaw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na kunu ka taa bila sini na n'o o ye décembre kalo tile 2 ka taa bila tile 4 na lajɛ in bɔra a ma ko min ye a bilara waati wɛrɛ la yaasa a bɛ se ka labɛn ka ɲɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se ka na kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛnɛ fɛrɛlen sɔrɔ Musa Alassane Jalo ale ko sa ko min ye nin baara in ye ko a bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a sababuya kɛ baara minnu bɛ yen bi n'o kan ka sigi sen ka se ka labɛn ka ɲɛ a kɛ kun ye o ye min ye waati kuraw mana na sɔrɔ a ko la u n'aw kibaruya da maaw tulo kan bangikaw fɛ yen jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ bɛrɛbɛrɛli kɛ i n'a fɔ Kanam ni CMSS ni INPS u bɛ jɛkuluba min kɔnɔ n'o ye Sipres ye ale ka jɛrɛ 39 Mama Fallon ka baara bɛ sen na jɛrɛ in yɛrɛ labɛnnen don ka bila décembre kalo tile 5 la ministre kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka min ye Mama Fallon ye olu kɔnna ka taa ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan san wɛrɛ musaka ko bɛna kɛ cogo di Sipres kɔnɔna na Sipres yɛrɛ b'a fɛ ka marabolo lataa cogo di a ka ko kɔnɔna na fɛɛrɛ kura jumɛn bɛna sigi yaasa ka se ka assurance sociale sigi sen kelen kan Mali yɛrɛ kɔni bɛ kɛnɛ kan ye min ye CMSS directeur ye n'o ye Isaka Kone ka taa fara Kanam directeur général ka min ye INPS ye u bɛɛ lajɛlen bɛ bangikaw fɛ nin waati in na Fala halisa kɔkan kibaruyaw la
an b'a yira sa k'a fɔ muso minnu bɛ AES kɔnɔna na olu tun ye lajɛ kɛ Burkina Faso kaw fɛ yen min ye an balimamuso n'o ye Binta Jalo ye ale tun taara o ko in kɛnɛ kan an ye ja min sɔrɔ a la an ka jɛ ka o lajɛ. Donc le FIED, c'est un forum de femmes entreprenantes et dynamiques, parties de rien pour devenir quelqu'un. Moi, je suis partie de rien pour devenir quelqu'un. Et Tieda, Yakulumina, Musomu Tiasile, Kuji Yao, Korola, Kaso, Poi Tubolo, Kaseka Moye, Alopana Moye. Au nom de la présidente Agramé, il va cliquer à ça. On l'a oublié qu'elle a fait un mot ou bien indication qui m'a fait. On a ici, il a pu expliquer à téléphone. Parce que les matins, on va passer à la maladie, il m'a passer à la fin. On a une formation de ça en Kona, pour que en nous puisse la vie, en autonomisation de ça, pas sur tout le monde. Vraiment, on est fiers de nous voir l'initiative là. C'est pour que nous soyons développés tout. C'est une bonne initiative et puis les formateurs aussi. En bon faut ou pas déjà le faire là. Ça donne vraiment ouvrir Afrique développement des Noirs. Merci. Programme utilisation et son Instagram est photo de il va faire une photo de la Instagram parce que c'est la bien fait des images photo là. Donc Instagram vraiment c'est les photos pour donc voilà je vais montrer un peu comment publier sur Instagram et également ce qu'on appelle les réels sont des vidéos. Des réels. Ok, réels nous y est vidéo il va faire des gens produits photo vidéo il va faire un commentaire il va vidéo quelques minutes ou des vidéos. Donc vous êtes Instagram. Pardon, à ma caméra, à vos en même temps, à propos pour que à passer à Taraniafe, Kenya, à Cabo, à Cameroun, qui va à Papier, à agro business, à Cabo, à Cameroun, à informel Colombo, à Cabo, à Cabo, vraiment, nous sommes nous sommes des dollars. Ale yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ sɔnn'o ma ko a bɛ émission bila nin yɔrɔ la ok aw ni ce aw yɛrɛ ye vive les femmes africaines vive l'AES vive nos leaders vraiment an b'a aw fo kosɛbɛ. Ayiwa an bɛ to Burkina kelen kɔnɔna na ye min ye Capitaine Ibrahim Traoré n'ale ye Burkina jamanakuntigi ye kunun na sinigo ntɛnɛn don u ye ale ka carte d'identité biométrique AES o di a ma n'o ye SIM AES ye u bɛ tali kɛ min na ça b'a yira sa k'a fɔ ko Burkinakaw fɛ min ye AES kɔni carte biométrique nin y'a donnen sen kan ye ale kɔfɛ Sayiri Tamba Jean Emmanuel Ouedraogo n'ale ye premier ministre ale fana ta dira a ma a kan ka taa ni ka segin nɔgɔya AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ lakanako ta da sira fɛ min ye sɛbɛn in ye sa a kɔni sigira k'a fɔ Burkinakaw fɛ olu ta ye 700 ye n'i b'a fɛ ka carte in ale dilan
min ye san 10 a bɛ o de kɛ i bolo a yɛrɛ kɔni bilara sen kan sa n'ala sɔnna ma janvier kalo nata in san 2026 a ko bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na san 5 o ye jagoya ye nka mɔnɔ minnu bɛ yen sa n'olu si ye san 13 sɔrɔ a bɛna na dilan ka di olu bɛɛ lajɛlen ma yaasa u ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Burkina Faso kaw olu fɛ yen an bɛ to Burkina kelen kɔnɔna na sa u ka procureur min bɛ Burkina yɛrɛ kɔnɔna na Fala ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye maa minnu ko minɛna n'o ye El Hadji Traoré Mohamed ye Kulubali Bashir ale ni Ouedraogo Musa maa saba minnu bɛɛ lajɛlen n'olu ye silamɛ diinɛ wajulukɛlaw ye u tun ye kuma fɔ sa kuma min kun ka jugu kosɛbɛ n'o ye tali kɛ ka u ka wajulu kɔnɔna na nin waati laban ninnu na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye taagabolo min ye n'o ye k'a fɔ sa don min bɛ Burkinakaw fɛ yen n'o ye tabiyakɔrɔ maaw ka don ye n'o ye 15 mai ye o min sigira sen kan gouvernement fɛ ka se ka o ɲɛnɛmayali baara kɛ laadalatigiw ni tabiyatigiw ni kokɔrɔw ka se ka olu sinsin ni baara min kɛ k'u y'a yira u ka wajulu senfɛ k'o tɛ bɛn o ye kafiriya ni fɛnw ye o y'a to sa u y'u nɔ minɛ k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ kumakan minnu tun b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ u y'a yira ko maa minnu ye nin don ninnu sigi ko josɔnnaw don maa ninnu minɛlen kɔfɛ sa u ka kiiri kɛla a yirala k'a fɔ sa ko san 1 kaso datugulen u bɛna na o de daminɛ nin waati in na ka kɛ ni u ka waleyaw ye Guinée Bissau kaw fɛ CEDEAO ale ye maaw bila ka taa ye maa minnu bɛ yen sa u sera kabini ntɛnɛndo yaasa u ni ɲɛmaa minnu bɛ fanga kunna u bɛ se ka kuma cogo min na u ka laɲini ye min ye sa ko kalata ko ka o baara tɔ to sen na yaasa min ye jamana maa min bɛ yen n'o ye se sɔrɔ Fala ye ko ka o sigi fanga o kɔnɔna na sɔrɔdasi minnu kɔni bɛ fanga kunna sa olu kɔni n'u ye ɲɔgɔn yew kɛ a kɔni yirala sa k'a fɔ ko CEDEAO kɔni ko sa kalata jaabi o ka se ka kɛ nka o waati kelen kɔnɔna na minnu bɛ yen n'olu ye kalata ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya ko kunna u k'olu tɛ se ka jaabi bɔ sabula jaabiw minɛra olu la k'a bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban ta ye a ko na gɛlɛya sa dɛ Faransi jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye François Hollande ye a n'a furumuso n'o ye Jules Gaye Fala ye ko bingali kɛra olu fɛ yen novembre kalo tile 22 u ka so kɔnɔ parikaw fɛ yen k'a kɛra maa minnu fɛ sa k'olu fila bɛɛ lajɛlen Algérika ye u kɔni minɛnen don k'u bila kaso la fɔlɔ sigana na sira fɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na i n'a fɔ Faransi faaba yɛrɛ kɔnɔna na parquet a ko bɛ ale bolo min ye Union Européenne n'o ye nanzarakaw la kelenya tɔnba Fala ye a ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye muso ye ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Frederica Mogherini Fala ye ale fana bilara garde à vue la kunun a siniko ka sababuya kɛ Belgicaw fɛ yen k'a a bolo sera faso n'o ye jamanaw olu Fala ye nk'olu de bɛna ale yuruguyurugu y'anw fɛ yan olu de bɛna n'a ye o n'i tun ye nin muso in kumakan mɛn a i b'a fɔ k'ale tɛ k'a bolo sera Union Européenne nafolo ma Fala ye a y'a kumaniya jɛkulu yɛrɛ ma o ti b'a ko la jamana 10 minnu bɛ yen ko ni coup d'état kɛra u la kosɛbɛ Fala ye nin waati laban in na kɛmɛ sira de la a coup d'état a ye sen sɔrɔ siɲɛ 70 min ye farafinna kɔnɔna na k'a daminɛ san 2000 san na Fala ye ka na se nin waati laban ninnu bɛɛ lajɛlen ma farafinna kɔnɔna na ko coup d'état fɛn fɛn kɔni wulila ka jɔ kaki ni Faransi ka jamana maralenw na kɔnɔna na sa ko a bɛ taa bɛn jamana 45 ma Fala ye farafinna kɔnɔna na wa min ye coup d'état minnu bɛ yen n'olu ye coup d'état ye n'olu sera ka ɲɛ sɔrɔ o fɔlɔ jamana min na Burkina coup d'état 8 o kɛra ye o kɔni sa a daminɛna 1900 san 1960 san 1980 san 1982 san 1987 san 1987 san 2015 ale ni san 2022 Fala ye min ye nin ko ninnu ye ko olu kɔni kɛra Burkinakaw fɛ yen Daniba ale senbɔra baara la min ye Capitaine Ibrahima k'a ta Siranɔnɔkaw fɛ yen coup d'état min sera ka ɲɛ sɔrɔ o ye 7 ye Uganda 7 Mauritanie 6 Sudan 6 min ye jamanakuntigi fana olu fana fɛ yen fana jamanakuntigiw ka falenfalenni fana sera ka kɛ ka se fo min ye siɲɛ 17 ma Burundi coup d'état kɛra ka ɲɛ sɔrɔ siɲɛ 5 min ye Mali ye siɲɛ 5 Niger siɲɛ 5 Nigeria siɲɛ 5 Guinée Bissau siɲɛ 4 nin ye jamana 10 ye minnu ka coup d'état ka ca farafinna ni bɛɛ lajɛlen ta a bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya mun dira ma Fala Keyita ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80
fu ni fu tan ni kelen 22 walima 98 tan ni 7 36 75 n ko 98 tan ni 7